Sirifula Jakanso filɛbagaw, foli ale ni waleɲumandɔn, an b'a fɔ aw ye ko aw ni jɔ. Mari ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka taama. Hakili la, aw b'a kalama k'a fɔ nin tuma ninnu ye n ko ka laseli ale waati ye. Aw bɛ ka Sirifula Jakanso filɛ, aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ. Dɔgɔkun tɛmɛnen, an ye a fɔ aw ye cogoya min na, bi o kelen don. Fɛn min ye an ka nko karamɔgɔ ye, Npabasi, ale bɛ yan nɔ ka se ka kuranɛ kalankan an fakan na, min bɛ i n'a fɔ de arabuw fana ka kuranɛ kalankan, ka o kɛ aw ye. Npabasi, dɔgɔkun tɛmɛnen, a ye suratu Rahamani, an b'a fɔ o de ma ko Mahinɛla, ani suratu Wakiyatu, an b'a fɔ o ma ko Lonkɛta, a ye kalanni kɛ ka dan yen de. Bi, a bɛ na ta suratu Hadidi la, n'o ye nɛgɛfin ye, ka o kalan. O kɔfɛ, suratul Mujadala bɛ tugu la, ni o ye dara ɲɔgɔnya fɔda ye, o bɛ tugu la. An bɛ kɛnɛ di Npabasi ma, nka aw kana ɲinɛ, an y'a fɔ aw ye, an mago bɛ dɛmɛ de la walasa ka se ka kuranɛ yɛrɛ bɛɛ kalan nin cogoya la tan, ani Sudu ka kuranɛ kalancogo, Abdramani ka kuranɛ kalancogo, fɛn o fɛn ka di aw ye, k'a bɛɛ kalan nin cogoya la. An bɛ kɛnɛ di an ka ko karamɔgɔ ma, Npabasi, ko ani jɔ. A ka taa ni suratu Hadidi ye, n'o ye nɛgɛfin fɔda ye, ani Mujadalatu ye, yanni tumakurunin cɛ. Aw ni jɔ. N ye tanga tara la Ala la ka bɔ gwɛdɔ kuru la bon tama. Ala tɔ la ma hinɛ la don, hinɛ la don. Fɛn bɛɛ ye saniya fɔ la Ala ye min ye sanu ni dugu dɔ. Ale le dun ye ni la wɛrɛ wɛrɛ di. A tale sanu ni dugu masaya di. A ye lanimayali kɛla, a ye lanintanyali kɛla. A n'ale le sela ko bɛɛ la. Ale le fɔlɔ ni laban ni kɔkanna ni kɔnɔla di. A n'ale le ko bɛɛ lɔnba di. Ale le ka sanu ni du dan tele 6 kɔrɔ. Ka ban ka lakanya sama kan. A ka lɔn min ye donna du dɔ ani min ye bɔla dɔ. Ani min ye jila ka bɔ sama ani min ye yɛlɛla dɔ. A y'alu fɛle, alu b'a kɛ fan fan. Ala dun y'alu cɛwalelu la. A tale sanu ni du masaya di. K'olu dun ye lasegila ale le ma. K'olu dun ye lasegila Ala le ma. A ye su ladon na tele dɔ la dɔ, a ye tele dɔ la fana ladon na su dɔ. A n'ale le sistilu dɔ k'olu lɔnba di. Alu ye den kɛnɛya Ala n'a la kila ma. A n'alu jɛrɛ mabɔ kɛ fɛn dɔ, a k'alu bila ɲɔgɔn nɔ dɔ min kunna. Minnu kɔni den kɛnɛya ni alu dɔ, a n'alu ka jɛrɛ mabɔ kɛ sara belebele lolu ye. Mede alu labon, alu tɛ den kɛnɛya la Ala ma. Kela don goyalu kele kan salu di den kɛnɛyalu mari ma. A dun badalu la lahidi min na tɛrɛra alu ye den kɛnɛyabalu di. Ale le lafari dɔ kɛnɛ nenu lajila la jɔn ma. Sadalu labɔ dibilu dɔ ka tɛrɛ yelen ma. A dun jati ala ye kini kini na hinɛ lale dalu la. Mede alu labon alu tɛ den kɛnɛya la. Mede alu labon alu tɛ jɛrɛ mabɔ kɛla la sila dɔ. Ala dun gutale ye sanu ni du cɛ di. Mɔɔ ni mɔɔ tɔlu tɛ kaɲa alu dɔ min ka jɛrɛ mabɔ kɛla wasa ɲɛ. A n'a ka kɛlɛ kɛ. Olu le mɔlɔn bonba dɔlu di minnu ka jɛrɛ mabɔ kɛ kɔ la ani ka kɛlɛ kɛ. Kɔna kelen kelen na yilima diya ni Ala bolo ɲuman de la. Ala dun y'alu cɛwalelu kalamaba le di. Jan da la don dɔ don dɔ ɲuman la a y'o bali o ye. Ani ka sarakalan kɛ ka a ye. Lon dɔ i di den kɛnɛyaba cɛman n'a musomannu ye. Alu yelen ɲɛ taama la alu ɲɛtɔ n'alu kinin la. Ko alu dala fulan bi o ye nakɔlu le di kɔɲɛlu ye woyololu kɔrɔlalu dɔ. Alu dun dumatɔ o le dɔ. Nba o le ye nin ba di. Lon dɔ i di filan ka fɔ cɛmanu n'a musomanu da fɔ den kɛnɛyabalu ye. Lon dɔ filan ka fɔ cɛmanu n'a musomanu da fɔ den kɛnɛyabalu ye. Ko alu y'a makɔnɔ kelen an ye u ɲala mɛnɛ ta tɛ alu fɛ alu la yelen dɔ. A di fɔ ko alu sen alu kɔtɔ alu wa yelen dɔ ɲini. Damasa jin dɔ di kan ka alu tɛ para. Da dɔ y'o la jin o kɔnɔ la hinɛ ye. A kɔ kana sa jan ka taa y'o fan fɛ. Alu di den kɛnɛyabalu gwelen gwelen ko anu tun t'alu fɛ ba. Olu da fɔ ko hali kɛ bari alu k'alu jɛdɛnɛnɛ. A n'alu ka dɔ kɔnɔni kɛ joona a n'alu kusunda. Natalu fana k'alu gbɛrɛn kɛ fu fo Ala la jamari nada. Ani gwɛrɛnkɛla k'alu gwɛrɛn kɛ Ala ma n ba bisa kun ka tɛmida alu filankafolu la a tɛmida banbalu fana la alu ma kɛ ila le ta di o le dun alu bɛrɛ di laban yilaju y'o di kelen yala tuma masudunya den kɛnɛyabalu laban alu sɔnɔ mɛlu ye sila ala ko fɔ ni tuɲɛ lajinen ɲa Analu kana kɛ iyo minnu sɔnɛ lɛrɛ la kɔdɔma wusu nada kun dɔ janya olu ma o kɛ alu jusulu jara kɛsɛ kɛsɛ siyaman fanyalu dɔ olu ye palan kabalu le di Ala lɔn ko ala le du la nimaya la sannen kɔ an dun natɔ maserelu dɔ kɛnɛlalu ye salu di hakili ma Tuɲa yala cɛmanu n'a musomanu analu ka ala dɔndɔ dɔndɔli ɲuman na a dina jidi kolu ye sarakalan kelen dun fana y'alu ye minnu den kɛnɛya dala n'ala kilalu ma olu le tuɲatilu di an'olu le sedu furelu di alu mari tɛ ala dɔ olu dun saralalu ye analu yelen minnu donna alu banna analu ka una lafarilu masɔsɔ olu le wenbe dun kolu di Ala lɔn ko dunya ɲɛnamaya ye tolo ni wɛnjɛ ni mayɛrɛ le di ani waso ɲɔgɔn na ni sanga ɲɔgɔnya le di nafolo kolu ni den kolu dɔ ale jɔ yo lɛlɛn samanama o fɛ dɛnfɛn bada sɛnɛkɛlalu hɛnɛ kati damansa o dina jawayaw o b'a kɛ i da la sawu sawu yanni a dina kɛ kala kadi kadi ta gwansan di jan ka ta gwɛlɛ ne dun ye lakira ani ala la yafa n'a la diɲɛ dunya ɲɛnɛmaya dun tɛ foyi di fo maransa damu alu ye gwasa kɛ ka tɛrɛ yafali ma alu mari fɛ ani ka tɛrɛ mɛn diya na kɔma o wanwan ne yo sanni du wanwan o le dun dɔ bɛ ne den kɛnɛyabalu ye ala n'a la kilalu ma o ye ala la ɲama le di a dun o dila mɔgɔ le ma mɛn b'a diya ala le dun ɲama belebele. sabati di. Bilan dɔ ju si tɛ bila dɔ du ka a n'alu jɛdɛ nilu dɔ foyi kɛlɛra kɔnɔ kɔrɔma ka kɔn a dan ɲɛ n bolo o fan nɔ man bɛ ala ma o dun kun ne salu kana sun salu kana sunu fɛn ma alu fɔda min na a n'alu kana jɛrɛ kɛ fɛn kunna a k'alu sɔn min na bawo ala tɛ ɲan ka ba wasola dama fɛ olu le jumanteya kɛla a n'alu ye mɔɔlu lɔ jumanteya la mɛn dun b'a a kɔ don nba ala ye kariba tan do ta le di jaati an ka una kila lo cipakilu le di ana ka lɛra ni jalaji alu fɛ sa mɔɔlu dalu lɔ telenbaya la ana ka nɛfin fana laji kɛlɛ fanga gbɛlɛ ni nafa siaman y'o dɔn mɔɔlu ye ani fana sala dalɔ mɛn ya n'ala kila lu dɛmɛ n'alu ɲɛkɔtɔ ma jaati ala ye fanga ma di a nini di jaati unu le kanu ni ibrahima ci ana kala fɔbaya ni lɛra ko fila bɔnsɔnnu dɔ kandaba y'olu dɔ siyama fana y'alu dɔ palan kabalu di an banda kana kila dɔlu tun olu nɔ la an k'olu fana nɔ labato mariyama denkɛ isa la an ko sɔdala fulan na linjili kani ana ka dusumandiya ni hinɛ ni hilɛ la gunfun ko labatobalu sɔnɔmalu dɔ alu jɛlɛlu ko sindi a m'o sɛbɛ alu ma fo ala la diɲɛ ɲini ne k'alu lɔ o la alu dun m'o la nɛnɛ ala nɛnɛya tunya la an kɔni k'alu dɔ den kɛnɛya b'alu sɔn alu sara la siaman fan y'alu dɔ palan kabalu di alu den kɛnɛya b'alu alalu fan tanga ala ma analu den kɛnɛya la kila ma o b'a kɛ a dalu sɔnni fila la la hinɛ dɔ a na di yelen dɔ dalu ma alu y'alu taama o di a na di yafa k'alu ye ala dun yafa la hinɛ la le di. O kun ne salɛra la k'alu d'a lɔn ko alu tɛ se foyi la nɔ la Ala la ɲama dɔ. Ani ko ɲama ye Ala le bolo. A dun y'a dila mɔɔ le ma min b'a diya. Bawo Ala le ɲama belebele tigi di. Ala tɔɔ la ma hinɛla le hinɛla le. Ala ka muso la kuma mɛn min y'i da dɔ fara ɲɔgɔnya la cɛ la ko dɔ. A na y'a makasila Ala ye Ala dun tolo y'alu fila la kumaɲɔgɔnya la. Jaati Ala ye mɛnni na yelila le di. Minnu ye bala tafe sidikɛlalu musolu la alu dɔ, o t'olu kɛ alu balu di. Ba gwɛdɛlu si t'alu la fo minnu k'alu moyi. Kɔni jaati alu ye kɔn ko le fɔla kuma dɔ ani wuya. Kɔni jaati Ala ye gwan kunnala yafala le di. Minnu ye bala tafe sidikɛlalu musolu la ka ban ka se alu kumakan ma jɔn ka hɔrɔnya lo ma. Alu fila nama nama ɲɔgɔn na. Alu ye kumakan jɔn hɔrɔnya lo ma. Alu fila nama nama ɲɔgɔn na. Alu ye kawandilo le la. Ala dun y'alu cawalelu kalamaba le di. Nba ni min t'o sɔrɔ karo fila to ne ɲɔgɔn na sun ma. Alu fila nama nama ɲɔgɔn na. Nba ni min t'o fana lanɔ don. Dɔtɔ 60 la damini o ma. O dun kun ne sa alu di denkɛnɛya Ala n'Ala kila ma. Olu y'Ala la kurundolu le di. Jankata diminen ne olu kɔsɔn u ba banbalu ɲɛ. Minnu ye Ala n'Ala kila lamɔnɛbɔla olu dɔyatɔ le ye yo alu ɲɛ b'alu dɔyada ɲa min. A dun lafari dɔ kɛnɛ nenu le lajilani. Kɔni lafɛya jankata lo dɔ banbalu ɲɛ. Lon dɔ Ala dennalu bɛɛ ladɛnnen na wuli o b'a kɛ a dalu cɛwalelu jɔn nabɔ alu ma. Ala k'olu jate le alu dun ɲinɛda kɔri. Ala le dun ye ko bɛɛ seere di. I ma ye ba ko jate Ala k'a lɔn min ye sanu kɔnɔ ani min ye dugu kɔnɔ n ba mɔgɔ saba la ɲɔgɔn ye tɛ kɛ fo a ye k'olu naaninan di lolu ta tɛ kɛ fo a ye kɛ o lolunan di lolu ta tɛ kɛ fo a ye kɛ o wɔɔrɔnan di a tɛ kɛ o du la a dun tɛ saya o di fo a ye k'olu fɛ alu b'a kɛ fan fan a dina ban k'alu cɛwalelu jɔn na bɔ alu ma lɔba lon jati Ala le ye ko bɛɛ lɔnba di i ma ye ba minnu fatan ti da ɲɔgɔn ɲɛ ma olu ye ba n'a ka se ye alu fatan ti ko o ma tun alu ye ba n'a ka se ye alu fatan ti k'olu ma tun alu dun ye ɲɔgɔn ye kɛla julumu ni juya ni kela sɔsɔ le ma alu ba ni ma alu di fo ɲama Ala mi fo min na alu y'a fɔla alu kɔnɔ don dɔ ko wala ko Ala tɛ dɛ an jan ka taa n ta fɔta in dɔ alu wasale dun ye payi payi de alu dun tɔ o le dɔ laban yela ju y'o di kelen alu den kɛnɛya b'alu alu b'a kɛ ɲɔgɔn ye kɛla alu kana ɲɔgɔn ye kɛ julumu ni juya ni kela sɔsɔla di alu ye ɲɔgɔn ye kɛla alu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲuman ni fanta kale la alu dun alu fantan ka Ala male alu ladɛtɔ o min ma ɲɔgɔn ye fada ne gwɛdɛ le la sadi den kɛnɛya b'alu lasunu a dun t'olu tɔɔrɔ ba di foyi la fo Ala la diɲɛ la de den kɛnɛya b'alu dun alu sɛmɛ Ala la alu den kɛnɛya b'alu n'a fɔda alu ye ko alu ye yiriwali kɛ si la ko dɔ alu yiriwa kɛ de alu den kɛnɛya b'alu n'a fɔda alu ye ko alu ye yiriwali kɛ si la ko dɔ alu yiriwali kɛ de Ala fana di yiriwa k'alu ye n'a dun fɔra ko alu wele Ala alu wele de minnu kɔni den kɛnɛya ni alu dɔ ani minnu sɔnni lɔnni na Ala y'olu le mɔlɔ numayɛlɛ la Ala dun y'alu cɛwalelu kalama ba le di Mariba Ala ka tunya banke bi kuranɛkalan an y'a jɔ yan a jɔra aya 11 n'an k'o ma lafari 11. Don nataw ni Ala sɔnna a ma, an ka laɲini ye ka kuranɛ in bɛɛ kalan aw ye k'a ban. A b'o cogoya kelen na, baara min don, anw bɛ k'a kɛ an sen fɛ dɔɔni dɔɔni, nka ni Ala sɔnna a ma, dɔɔni dɔɔni tɛ tɔ to foyi la. An bɛna an ka dɔɔni dɔɔni kɛ fo ka taa kuranɛ in bɛɛ lajɛlen dafa. O dakurunya dama de b'an bolo. Kɔfɛ, an tɛ se ka bɔ kuma kɔnɔ fiyewu fo an k'an ka karamɔgɔkɛ fo, n'o ye Usumani Sherifu Madani Hayidara ye. Ale wulila ka jɔ ni nin baaraba in ka kɛ sababu ye. Bi an filɛ ka kuma min kɛ ni diɲɛmaa bɛ k'an lajɛ fan bɛɛ fɛ, o sabu ye ale ye. Ko yanni i k'a fɔ jɔni kunnandi, k'i k'a fɔ sababu ɲuman. An bɛ karamɔgɔ fo kosɛbɛ halisa. Ala ka sijan ni kɛnɛya di anw n'a ma. Laɲini ye min ye nin kɔfɛ a bolo, Ala k'o sabati. Nin de ye ne ka kuma laban ye ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo. Nin kɔfɛ, kuma foyi wɛrɛ tɛ nin kɔ. An b'a fɔ Ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Ayiwa, an bɛ bi kuranɛ kalan jɔ nin yɔrɔ in na. An kɔni b'a fɔ aw ye dɔrɔn k'a fɔ an suratu mujadalatu, ni an b'a fɔ o ma ko darɔɲɔgɔnya fɔda, an danna o haya 11nan de la. An bɛ se ka bi ta jɔ yan nɔ k'a fɔ aw ye hali bi ko an mago bɛ dɛmɛ na ka se ka nin kuranɛ in bɛɛ kalan nin cogoya la. Nka n'a fɔra ko dɛmɛ, an tɛ saraka delila ye k'a fɔ an bɛ a fɔ ko ka saraka di an ma an ka baara kɛ. Dɛmɛ cogoya ka ca, ka kɛnɛ di, ka tuma sɔrɔ walasa ninnu baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na k'a dafa. Nin ye kunnawolo koba de ye farafinna bolo, sabu arabu tɛna waso an na, tubabu fana tɛna waso an na. Ni dɔ b'an yɛrɛ bolo ka ban, hakili la o bɛ se ka wasa kɛ. Sirifila Jakanso filɛbagaw, ka aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn. N papa si, ale de ye nin baara kɛ wa kuranɛ kalancogo mɔdɛliw caman bɛ a bolo mun tɛ nin si ye. An b'a fɔ aw ye ko Ala ka sigili wɛrɛ yira an na. Aw ni jɔ, Mari ka jɔ sabati, k'a wuruki, k'a bama ka to a ma.